tɔgɔ Cɛkɔrɔ Tarawele ka bɔ Sirakɔrɔba. Anw nali fantan dɛmɛ kama jagokɛlaw ka yɛrɛ ye olu ka kititigɛ de bi ye kititigɛ u ka a tigɛ cogo la ka tiɲɛ di jatigi ma ka nkalon di nkalonitigi ma ne kɔni na kun ye min ye a kɛ ka kɛ ko ɲa ka fɔ ko ɲa Ala sago aw sago. Ne ye commerçant ne bɛ suguba kɔnɔna na e nakun ye Maru Kulubali ko ye an nana a donna an jigi kɔrɔ cogo min na an nana juges ka baara k'a kɛcogo la an ka laɲini ye tiɲɛ ka di a tiɲɛtigi ma nkalon ka di nkalonitigi ma an bolo n'an ka yɔrɔ bɛ mɔgɔ min bolo a kɔni ka d'an ye Maru Kulu ka taa a y'an dɛmɛ an ye musow de an bɛ sugu kɔnɔ an b'o de nɔfɛ ne tiɲɛ dira mɔgɔ ma a dira jɛ ye ma a dira Maru Kulu ma an kɔni bɛ fɛ ka di Maru Kulu de ma Maru Kulubali de y'anw dɛmɛ mun na y'an dɛmɛ sɔrɔ tiɲɛ t'a fɛ ayi an t'a lajɛ o la n'an yɛrɛ bɛ min bolo ɲininkali de la hali n'a sɔrɔ tiɲɛ t'a fɛ tiɲɛ ka d'a ma ayi an t'a lajɛ o la sisan nɔ ni tiɲɛ ma d'a ma tiɲɛ ka di jaji ma yala aw bɛ tugu kiiri tigilamaaw kɔ an bɛ tugu k'a tigɛ a tigɛcogo la an bɛ tugu kɔ an dalen b'u la an ka kumagaw an musow bɔkun y'o an dalen b'u la an b'a dɔn u tɛna an janfa Sisi ye san 5 de kɛ a ye ninnu nafa de s'anw ma a ye nafa caman de s'anw ma i n'a fɔ jumɛn anw bara jiko gɛlɛya tun b'an bara a ye ji san bara a ye muso an bɛ gawo sukɔrɔni hippodrome den jiko tun b'an bara an bɛ taa ji de sɛnsɛn k'a d'an denw ma a ye ji ɲini ka d'an ma ka courant ɲini ka d'an ma k'an ka sira dilan sotarama tun tɛ yɛlɛ an ka yɔrɔ dɔw la a y'o bɛɛ k'anw ye e ka jagoko la a ye nafa jumɛn de la ne ka jagoko la ne sigiyɔrɔ ko kun ɲagamina ne taara baara don min na a sera sugula ɲɛmɔgɔ ma ka ne ka place di ne ma an bɛ tiɲɛ de fɔ an tɛ nkalon tigɛ mɔgɔ n'i ye nkalon tigɛ an bɛ diɲɛ mɔgɔ b'an ye nin ye n'i ye nkalon tigɛ mɔgɔ b'a fɔ i ye nkalon tigɛ an ka laɲini kɔni ye nin ye Maru Kulu ka gagne a ka d'an ye bi a ka d'an ye sini ne b'a kuma laban na i bɛ se ka mun ne ka kuma laban na juges ka kiiri tigɛcogo la anw de Maru Kulu de bɛ juges kɔ Ala y'olu kɛ ɲɛmɔgɔ ye k'u bila ɲɛmɔgɔya la ne kiiri tigɛra tigɛcogo la o bɛ diya anw ye kojugu. Tijani Jatigi don minnu ye chose courtier agréé ka ɲɛmɔgɔ don o association ɲɛmɔgɔ don en même temps syndicat fɛnɛ cadre dɔ don jamana kɔnɔ donc procureur y'an wele sisan ka taa ka bureau kɔnɔ ka yira an na k'a fɔ ko jama nana kosɛbɛ jama cayara ko o ko ye jumɛn ye an ko a ma an mana basi la an nana ten dɔrɔn pour que ko ka kɛ an ɲɛna parce que nin fɛn min filɛ nin ye vraiment nin ma nin ɲɛ kosɛbɛ donc réellement an b'a fɛ a ko bɛ ka k'an sigilen ɲɛna a ko bon k'o tɛ basi ye ko jaabi ko bi ko jugement tɛ yen k'a fɔ komi i bɛna mɔgɔ fila lajɔ ka kiiri tigɛ k'o tɛ ko mais ko bɛn kɛra min kan ko tribunal bɛna o jaabi bɔ ka bɛn 15 heures waati ma n'o ye 3 heures ye tilegan fɛ bon ko a b'a ɲini an fɛ vraiment ko an kana basi ma fosi kɛ olu fana sigilen bɛ k'an lajɛ u tɛna na fɛn k'an na donc u b'a ɲini an fana fɛ an kana don basi ma fansi kɔnɔ donc an fana assurance d'a ma k'a fɔ an mɛna o kama an nakun ye dɔrɔn jaabi in a ka se ka bɔ an ɲɛna u kana na ɲagami don an fana ka secteur kɔnɔ jusqu'à présent o ɲɔgɔnna kun t'an fɛ yen donc an nana o de la an dalen don bɛɛ lajɛlen diyagoyalen don ka da kiiri la Mali kɔnɔ yan bɛɛ lajɛlen hali n'a y'a sɔrɔ ni kiiriw bɛ kɛ cogoya o cogoya la bɛɛ lajɛlen obligé don ka da o la donc o la an nana de ka na yira k'a fɔ bon donc an ka candidat min filɛ nin ye parce que gɛlɛya dɔ tun b'a ni Mali tribunal cɛ fɔlɔ la ka tɛmɛ bɛɛ b'o kalama donc a tun bɛ ci min na o julaw ka kan de ye k'a yira k'a fɔ ko bon ko yurugu ka dabila jamana kɔnɔ donc maa min bɛna wuli k'i jɔ la n'o ka kiiri bɛna ko o ka métier yɛrɛ a bɛ place min na n'o laban nana ban laban ko o décision b'o tribunal mɔgɔw bolo o yɛrɛ de bɛ k'an sigasiga dɔɔnin donc maintenant an wulila k'an jɔ de la ka na u hakili latigɛ k'a fɔ jamana ko de don mɔgɔ kelen ko tɛ Mali Sisiri Kulubali fasoden min don a ye baara de kɛ jago kɔnɔna la kosɛbɛ donc o yɔrɔ de n'i y'a ye mɔgɔ fila bɛ kɛlɛ la jotigi ka jo ka d'a ma jalakitigi ka jalaki ka d'a ma o de kɔni tun ye an ka laɲini ye o de y'an seko y'a sɔgɔmada la vote n'i ma ye n'i bɛ vote kɛ
et qu'a empêché qu'à des bureaux qu'on a voté. Il va le laïni de sortir. Les plaisants sont temps. Alors, il y a voté qu'à quoi? J'ai voté que cours de comment? À ma cale bureau comment? Mais un petit peu de finance, il m'a ORTM n'a donné. Il veut qu'on y ait une carte, il y a une carte qui doit être divisée. À mes fins de colonne, à mes salves sanguines, il y a fini qu'on a là. Il devait tout faire. Et tu vois tes salves. Oh, mais salves, tu m'as dit. Allez, ni euro du même mot. Ah, ça, c'est au moins à Baradeke. Non, au moins à Baradeke. Salves, il m'a pris le sortant, le président sortant. Il fallait lui demander, nous, quoi est tout dit. Comme il y a un autre où on a fait l'égalité. De ce fait que Aeko de Fouet, on a tout gagné. Mais est parti pris. Quand on va le faire diviser, ce qui n'est pas normal, vraiment, on est un peu déçu pour ça. Non, mais ailleurs là, il faut que l'élection comme nous fasse si un là. Pour avoir mon héros de Ayamara, non, il y a une photo de blanc. Il n'était pas présent, il comme Rochit était présent. Oh non, mais on est ancien. Ah bon, nous anciens, en tant que critique de bras là, au lieu de critique à ce là. Il y a un jugement que, comme il verdict baby, on a quand on a une sabati, ou quand Dieu du Dieu qui n'a pas de la parce qu'il y a donc à fond pour nous taler et faire mon rôle de tara là-bas. Nous là-bas. Oh, mais il y a là-bas, parce que moi, nous on a fait Jésus ici, ou tout le monde de cela. Bon, maintenant, nous, il y a un Jésus de ce que nous avons un jugement que la nuit de l'école. Oh, c'est ça, non. On est bien. Critique la mort, il y a là, dans les moules là. Andalé là. Ni critique la ticket là, il y a là, on est trois quoi. Les critiques la ticket là, on est tout quoi. On est c'est du magasin. Mais c'est un magasin, à la galerie. Donc, il y a là, ni sigira, on est tout quoi. Ni sigira, on est tout quoi. Mais critique là, de quoi. Elle n'a sur les bessines, c'est fait. Et alors, mon frère, vous dites qu'il y a encore ça, vous dites que dans le Messi Boli là. Qui a bien clé de la maison là. Achète pas. On met ça là. Mais on a il quand même là il est on a la tribunal là. Mais il est on a pas qu'à trouver là. Mais dit Boli là c'est à te laisser là de me quitter. Moi que faut du mon là.